Bon, ko mɔgɔw ka ɲininkaliw bɛ na ko jamana kanu ye limaniya dɔ ye. Hadisa min nana ko hubbul watan min al imani hadisu mawdu makzub ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hadisa min nana ko k'i ka wolodugu k'i ka yɔrɔ kanu k'o ye limaniya ye, o ye hadisa nkalon de. Hari kafiri b'a ka jamana kanu, o bɛ se ka kɛ mumini ya ni hadisa ye nkalon de. Ɛwɔ, n balima hadamaden fana, silamɛya de bɛ n'i bɛ hari ka jamana kanu, i b'i ka jamana kanu ni silamɛya de. Silamɛya de bɛ fɛn bɛɛ ɲɛ. Hadamaden ka kɛ silamɛya diina kanubaga ye sani k'i ka kɛ jamanaden ɲuman ye, sani ka kɛ jamana kanubaga ye, kɛ silamɛya ka kanubaga ye, kɛ silamɛya ka den ɲuman ye fɔlɔ. N'i ye Maka lajɛ, dugu jumɛn bɛ Maka bɔ? Umulukura. Ala yɛrɛ ko dugu, diɲɛ dugu bɛɛ ba ye Maka de. Ala yɛrɛ y'a wele umulukura, a ka fisa diɲɛ dugu bɛɛ ye. Mais tuma min seebaw m'u ka diina sɔrɔ ye, u m'a to yan, u ye Maka bila ka taa hijira kɛ ka taa Madina, ka Maka to yen, k'u musow to yen, k'u denw to yen, k'u nafolo to yen, ka Maka to yen. Ciden yɛrɛ hijira kɛ ka bɔ yen. Mun kosɔn? U taara u ka diina de nɔfɛ. N balimaw, diina de bɛ jamana ko ɲɛ. Hadamaden ka diina silamɛya, o de bɛ jamana ko ɲɛ. N'i b'i ka jamana kanu, i ka jamana kanu n'a ka silamɛya ye. Ne bɛ kɛ n ka jamana kanubaga ye, n bɛ kɛ jamana dɛfabaga ye, silamɛya min b'a kɔnɔ, n b'a kanu n'a ka silamɛya de ye, n b'a dɛfa n'a ka silamɛya de ye. Nin de ye ŋaniya ɲuman ye. Mais n'i ko fasoden ɲuman ni jamanaden ɲuman, i sara, i ma sa silamɛya dɛfali kama, i ma sa silamɛya kanu kama, ko n ka wolodugu don, n ka jamana dɔ don, i sara ten, i sara fu, i sara fu. Hadamaden diina de bɛ fɛn fɛn bɛɛ ɲɛ. Donc ko Ala ko kuranɛ kɔnɔ: qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanakum, ka taa ya laban. Ala m'o fɔ komi wagati t'a ɲɔgɔnna bɔ. Ala ko n'a y'a sɔrɔ aw faw, a denw, aw balimaw, aw musow, aw ka kabilaw, aw ka sanni feere, aw ka jago, a y'a ka so minnu jɔ, n'u ninnu de ka di aw ye ka tɛmɛ Ala kan ni jihadu, ka tɛmɛ Ala kan, ka tɛmɛ ciden kan ni jihadu Ala ka sira la, a ye sigi ka ni Ala makɔnɔ. Donc n balima hadamadenw ka hakili sɔrɔ wagati bɛɛ. An bɛ nin fana min hali an ka jamana kɔnɔ, fasoden ɲumanya de, jamanaden ɲumanya de, ketubaw bɛ kala kan, tawhidi tɛ fɔ mɔgɔ ye, sunna tɛ fɔ mɔgɔ ye, sarafu ka taabolo tɛ fɔ mɔgɔ ye. U tɛ silamɛya ka kanu don mɔgɔw dusukun kɔnɔ, ka silamɛya dɛmɛli kanu don mɔgɔw dusukun kɔnɔ, ka sariya kanu don mɔgɔw dusukun kɔnɔ, ko nin fasoden ɲumanya. Ni e y'i ka faso ni hadamaden y'a ka faso kanu, diina t'a kɔnɔ, silamɛya ɲuman t'a kɔnɔ, o bɛ mun ɲa? O tɛ foyi ɲa i ma. An bɛ min fɔ, an m'a fɔ mɔgɔ kana ka jamana kanu dɛ, an m'a fɔ mɔgɔ kana ka i dugu kanu, mais jamana kanu silamɛya de kama, a kanu ni silamɛya de ye. Ni silamɛya kɔni t'a la, ɲuman t'a la dɔrɔn, i y'a kanu fu ma. Dugu si tɛ, jamana si tɛ min ka fisa Maka ye, mais sebaw y'a to ye, ciden yɛrɛ y'a to ye, u taara Madina u ka diina kama, ka Maka to ye. Hari Maka da yɛlɛlen kɔfɛ k'a kɛ silama dugu ye, seba si tun t'a fɛ ale ka sa Maka, parce que a y'a to ye Ala de kama. Ni mɔgɔ min ye min to ye Ala kama de, i tɛ sagi ka taa o ma. O de y'a to ciden yɛrɛ ko muhajirinaw ma ko muhajirina si n'i mako sera Maka ma, i ka sigili Maka ni haju ni darura ta, kana tɛmɛ tile 3 kan. Seba si mɔgɔ minnu ye hijira kɛ, a si ma kanu a ka sa Maka. U ye Maka to ye Ala de kama. Hari a kɛlen silama dugu ye, u ma sagi ka taa ma, u tora Madina de. Donc n balima, silamɛya de bɛ fɛn bɛɛ ɲɛ. N'i bɛ jamana kanu, n'i bɛ dugu kanu, a kanu ni silamɛya ye. Ni silamɛya ɲuman t'a la, silamɛya t'a la, n'i y'o kanu, i ye fɛn kanu yɛrɛ min man ka kanu. Ala ko i ka sigi k'ale makɔnɔ, n'a a ka ɲamariya min nan'i ma, o b'i sɔrɔ yen. Ala k'an kisi k'an tanga.